Umu i bɛ se ka mun fɔ an balimamusow fɛnɛ ye? An balimamusow surtout an balimamuso minnu bɛ Faransi yan anw minnu bɔra Mali la ka na Faransi n bɛ se ka min fɔ an balimamusow ye o ye de dɔrɔn an kana jɔ an yɛrɛ la an kana jɔ an yɛrɛ la jɔyɔrɔla ye kara ye ne bɛ n ka société in dayɛlɛ tuma min na yɔrɔ dɔw bɛ yen ne n taara sisan ka taa n ka plaquette bila k'a fɔ ko n bɛ baara nɔfɛ a dɔw b'a fɔ ko ko n ka jɔ k'u bɛ gouvernante yira n na ko gouvernante kan ta n b'a fɔ ko non ne tɛ gouvernante kɔ ne bɛ directeur de kɔ parce que ne ta bɛ ni directeur de cɛ donc il faut ko an ka oser quoi musow ka oser an kana an yɛrɛ to kɔ an ka oser ka an ɲɛsin baaraw ma i ka latigɛ bɛ min na i t'o dɔn Ala de b'a dɔn mais tant que i ma courage ta k'a dɔn a kɔnɔ i tɛ ɲɛ sɔrɔ a la donc an ka da an yɛrɛ la an kana jɔn an yɛrɛ la segukaw ko jɔn wɛrɛ la ye kara ye an kana jɔn an yɛrɛ la ne bamuso voilà o foli n'o ladilikan n'o ka ni balimamuso bɛɛ lajɛlen ma voilà. An balimamuso dɔ fɛnɛ b'an bolokɔrɔ yan nɔ n'a tɔgɔ ye Abi Mangara an bɛna ɲininkali dɔw tengun Abi Mangara la. Abi i bisimila. Auzu billahi mina shaitani rajim. Ne tɔgɔ ko Aja Abibatu Mangara. Balimamuso ne tulo b'i la. Ayiwa i bɛ hakɛ to ne ma Aja d'a kan. Donc Aja Abibatu Mangara ɲininkali fɔlɔ ye mun ye? E bɛ se ka mun de fɔ an ye bi kɛrɛnkɛrɛnnenya la Faransi dugu kɔnɔ yan nɔ couple ka gɛlɛyaw kan bɛnbaliya kɛrɛnkɛrɛnnenya la? Bon n bɛ se ka mun fɔ couple ka gɛlɛya kan parce que mɔgɔ i bɛ kuma ka dan i ka hakɛ de ma i tɛ bɛɛ ka so i bɛ fɛn minnu dɔn i bɛ dɔɔnin de fɔ a la i mana kuma cogo cogo i bɛ se ka dɔɔnin dɔrɔn de fɔ ka dɔ to bon Faransi couple ka problème bon bɛɛ ni hakilina don n bɛ hakilina de fɔ ni donna mun gasi la jama ka yafa n parce que kuma ma nɔgɔ ne kɔni bolo Faransi couple ka problème ye a caman ye ɲɔgɔn faamuyalibaliya de parce que diɲɛlatigɛ ko ko n'aw ma ɲɔgɔn faamu bɛn tɛ se ka kɛ n'i ko furu la k'aw ka sigi fo bɛn de ka kɛ en plus aw ka ɲɔgɔn faamu den lamɔyɔrɔ la aw ka ɲɔgɔn faamu sokɔnɔna ko kan surtout yan problème kafuko problème ninnu kɛlen don ka problème caman de lase couple caman wariko problème na. Ayiwa hakilila o faamuna lamɛnbagaw ni filɛlikɛlaw fɛ o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen sisan ni ne ko n k'e ka dɔ fɔ an ye Madame Konate Umu Babo kan e bɛ se ka mun fɔ an ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la? Bon ne bɛ se ka mun fɔ ye n balimamuso ka ko kan ni n ba don parce que n bolo a fana ye ɲɔrɔn ka ye ne fana ye ɲɔrɔn ka ye a diyara n ye kojugu n b'a fo de ka barika da ka dugawu ka ye a bɛ baara mun na Ala ka si ni kɛnɛya ni labanko ɲuman d'a ma Ala k'a ɲɔgɔnnaw caya dugu in kɔnɔ yan maliyɛn denw ka fierté don depuis a fɔra ne ye ko ɲɔrɔn ka don maliyɛn don a diyara ne yɛrɛ content na kosɛbɛ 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 n bɛ dugawu de k'i ye Ala ka si ni kɛnɛya di i n'an bɛɛ lajɛlen ma. Merci Aja Abibatu Mangara. Nin bɛɛ tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen sisan an bɛna se association dɔ ma association min n'a sigilen bɛ Giringi yɛrɛ kɔnɔ yan association présidente bi yan n'a tɔgɔ ye Sira Jɔnbana an b'a to a yɛrɛ ka association présidente. Ala wa barakatu an b'a fɔ aw bɛɛ ma k'aw bisimila Giringi an b'a fɔ an ka mama Umu ma k'a bienvenue à Giringi. Ne tɔgɔ ko Sira Jɔnbana n ye présidente ye association Union des femmes pour l'éducation des enfants et n sigiyɔrɔ bɛnnen bɛ Giringi ma voilà. Madame Jɔnbana association présentation kɔfɛ i bɔra ka ni témoignage bɛɛ lajɛlen ye an balimamuso kan i bɔra ka an balimamuso yɛrɛ ka kumaw mɛn a bɛ impression jumɛn di e ma? Merci Nana ni ne ko n ko n bɛ kuma an ba ɲuman in ma dɔrɔn dugu bɛ jɛ k'an to yan parce que bi de n y'a ka baarakɛtaw ye mais bi n kɛlen k'a ka baarakɛta ye franchement machallah y'a rien à dire an b'a fɔ mama ma ko bravo parce que nin ye exemple de ye
musokɔrɔba mun bɛ se ka na Faransi depuis 1980 comme ka se fo bi ma a ye baara mun kɛ a ma dan baara ma Faransi dɔrɔn a ko k'a b'a kɔfilɛ a faso la bɛɛ tɛ se k'o initiative ta parce que n'an ye nin musokɔrɔba exemple dama damaw sɔrɔ ka fara an kan Mali bɛ taa ɲɛ parce que olu de bɛ exemple d'aw ma. N'i y'a anw bɛ ka nin baaraba ninnu kɛ c'est que anw y'a ye mɔgɔ baw de b'an fana kɔfɛ o de y'a to an bɛ ka exemple ta n'a fɔra denmisɛnnin bolo koko ɲuman k'o bɛ dɛgɛ nɔɔni o y'a sɔrɔ ba ɲuman dɔ de kɛlen bɛ ka dɛgɛ nɔɔni k'a bila ɲɛ voilà en tout cas an b'a fɔ mama ma k'a merci a ka baara in na Ala ka si ni kɛnɛ labanko ɲuman d'a ma a ka continuer ka nin ɲɔgɔnna caman kɛ pour que anw fana bɛ se ka an sen da u sendanɔ la cogo min. Ayiwa Sira i ka hakilina dilen kɔ mama Umu ka baaraw n'a ka projet kan est-ce que i bɛ se k'a fɔ an ye i ka association bɛ baara jumɛn ni jumɛn kɛ ka d'a kan u bɛ baara caman kɛ mais ko kuma ka ɲi a tigi da i bɛ se k'i da don o la dɔɔni an ye wa? Baasi t'o la anw ka association dayɛlɛla depuis 2020 ni sisan cɛ alhamdulilayi a san 5 de ye nin ye. N'i y'a ye a bɛ fɔ ko Sira ka association bi ne y'o de fɔ Sira tɛ se ka kɛ fosi de ye n'a ka musokuluw tɛ plus précisément ne yɛrɛ ka vice présidente bɛ yan n'o ye madame Dabo Tim ye ani association musow bɛɛ bɛ yan yɔrɔ la ko kɔnɔkulu jɛlen o de bɛ bin fɔ association in dayɛlɛli nana kun jumɛn kama parce que ne nalen Grigny c'était en 2013 n y'a remarqué k'a fɔ toujours denmisɛnninw bɛ kɛnɛma ne y'u ɲininka n ko tuma la aw bɛ kɛnɛma aw baw bɛ min u b'a fɔ k'u bɛ so kɔnɔ n k'u bɛ mun na ko fosi après n nana se n ka directeur ma n'o y'an ka centre social directeur ye monsieur Damia an ye échange kɛ n y'a yira k'a fɔ franchement parce que moi j'avais un rêve bɛ ne la ne ye mɔgɔ min ye j'aime trop rêver parce que bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko rêve c'est pas interdit auprès d'Allah ni min ka di ye Ala ma n'i ye sira mun kan a b'i dɛmɛ o de la k'an to Afrique n ka jeunesse ya a ma nɔgɔn n bɛ foli bila n ba ye n'o ye madame Jɔnbana Sadio Danba ye ni anw yɛrɛ y'o tɔgɔ da ko denba ɲuman n'i y'a ye ne Sira Jɔnbana kɛra ta bi Ala barika la ne ba in barika don parce que a ye baara mun kɛ ne bɛ k'an sen da o de nɔ la ale ko k'a ta ni walitaw jani ale taw ale ko walitaw de d'abord ne fana ko ni Ala ye se kɛ n ye don o don n fana bɛ n kɔfilɛ Ala ma se kɛ denmisɛnnin minnu ye pour que u bɛ se ka taa école la u ka kalan kɛ surtout de lutter contre denmisɛnninw musomaninw an ka a fɔ ko stop au mariage forcé droit d'égalité cɛmaninw droitlen don ka taa école la musow fana droitlen don ka taa école la parce que mariage forcé tɛna ni fosi ye nimisa kɔ mariage précoce nafa t'a la o hokumu kɔnɔ n ye n ka association dayɛlɛ pour que ka isolement kɛlɛ au lieu que baw ka to so kɔnɔ n ko n bɛ fɛn dɔ bila en place a b'a permettre baw ani denw u yɛrɛ bɛ bɔ kɛnɛmala la ka fɛn kɛ activité caman bɛ yen an bɛ atelier de cuisine kɛ an bɛ groupe de parole kɛ an bɛ danse traditionnelle kɛ pour que k'a jira an ka denmisɛnninw na u ka culture ye jumɛn ye an bɛ soirée filles et mères fana kɛ pour que baw ka na u ka se ka lamɔ togoya fɔ an ɲɛna parce que lamɔ ma nɔgɔn a ma nɔgɔn hali dɔɔni parce que an bɛ Europe jamana mun kan lamɔ fanba talen bɛ ka to baw de kun toujours baw n'i ko hôpital baw n'i ko école baw yɔrɔ yɔrɔ baw de ko ne ko il est temps maintenant an ka wuli an k'an cɛsiri k'a fɔ ni den nana den ma na mɔgɔ kelen ye den nana bɛɛ de ye parce que cɛ ni muso de bɛ jɛ ka den kɛ di kun ni éducation bɛ yen fana cɛ ani muso olu de bɛ fara ɲɔgɔn kan pour que ka se ka éducation ɲuman di denmisɛnninw ma pour que u bɛ se ka avenir meilleur sɔrɔ don la nataw la o hukumu kɔnɔ o tɛmɛlen fana an y'an kɔfilɛ Afrique la comme an ba Umu yɛrɛ y'a fɔ cogo min certes an bɛ Faransi mais an ma ɲinɛ an bɔra yɔrɔ min ne ye malienne ye et je suis fière d'être d'origine malienne aussi et je pense aux enfants qui sont en Afrique plus particulièrement les enfants démunis. Au hukumu kɔnɔla la an ye village dɔ choisi village in tɔgɔ ko Sɛgɛ Bambara an fa tɛ bɔ yen an balima fosi tɛ bɔ yen mais an y'a ye k'a fɔ ko gɛlɛya bɛ yen o de y'a to an ye village in choisi n'a tɔgɔ ko Sɛgɛ Bambara jiko problème tun b'u la alhamdulilayi an ye fourazi jɔ ye o kɔfɛ depuis ne nana Mali la. I kɛra ka fɔ fourazi ko
depuis nana Fransi nye 100 ans ani fila de kɛ ma taa Mali la ko sababuya kɛ papier ko ni fɛnw bɛ yen wa voilà mais o tɛmɛlen kɔfɛ salon ala y'a latigɛ n sera ka taa Mali la n taara n y'a da village in kan parce que n'i bɛ dɛmɛ bila ka taa mɔgɔw de bɛ dɛmɛ di ne ma ne fana bɛ dɛmɛ lase il faut que mɔgɔw k'a dɔn dɛmɛ bɛ taa yɔrɔ min n taara Mali la n ye fɛn fɔlɔ mun ye o ye misiri de ye sali heure sera n ko misiri bɛ min u ye misiri yira n na n ko mais ni ne y'aw ka misiri ye bon misiri kolon tɛ yen dima ke sali bɛ se ka k'a kunna mais sauf que sali tun tɛ se ka kɛ misiri in na ne ko i n'a mɛn an bɛ silamɛya kɛ silamɛya bɛ bato il faut que bato bɛ kɛ yɔrɔ min na o ka kɛ yɔrɔ sanumama ye o bɛ se k'a to diinɛ kanu bɛ don an dusukun na n ko ni ala sɔnna ma ni ɲuman seginna Faransi n ka mission filanan bɛ kɛ min ye o ye misiri ye mɔgɔ caman ye critique kɛ u ko sira i ka association tɔgɔ ko Union des femmes pour l'éducation des enfants munna i ma école so kɛ n ko o bɛ ala bolo an bɛ taa au fur et à mesure an bɛ taa ni misiri ye ni misiri tɛmɛna tuma min école on verra donna nata la. Bravo. Tɛ tɛgɛrɛ fɔ an balimamuso kun. Bravo. Ayiwa komi an y'a fɔ cogo min na Sira ye a ka association présenté u bɛ baara mun ka association kɔnɔ a y'olu fɔ yana ko ka se a kuncɛyɔrɔ ma Umu i ye nin baaraw bɛɛ kɛ yala Umu ye gɛlɛya sɔrɔ baara ninnu na yana an bɛ se yan wa si n ye gɛlɛya sɔrɔ a kɔnɔna la fosi daminɛ ma nɔgɔn surtout n'i taara kɛ jamana min t'i i fa jamana ye a ma nɔgɔn o de y'a to an ka mɔgɔ caman bɛ yen hali n'a idée b'u la ka courage ta k'i fili comme on dit ba falen kan a ma nɔgɔn donc a bɛ komi ne ye ɲɛ tugu de k'an fili ba falen kan ala nana ni sahaba bɛ n bolo sinon n ye gɛlɛya camanba sɔrɔ a kɔnɔna la a papier ko boliboli a clientèle boliboli ka mɔgɔw ka confiance gagner a ma nɔgɔn pour que se ka mɔgɔw ka confiance sɔrɔ i ka baara kɔnɔna la donc au début yani ko confiance sɔrɔ o ye gɛlɛyaba yɛrɛ de mais alhamdulillah bibi na an bɛ ala fo k'a barikada Comme an y'a fɔ aw ye cogo min volet ka ca jɛmukan in kɔnɔ a jɛmukan yɛrɛ nafa a bɛ tunkarankew kan o hukumu kɔnɔna na an balimakɛ dɔ b'an bolokɔrɔ yan n'a tɔgɔ ye Mamadu Kɔrkɔs ye jɔn ye tunkaranke don Mamadu Kɔrkɔs nana cogo di a nana jisira kan n'i ko jisira ni i b'a fɔ ko dugumasira o y'a dugulen tɔgɔ ye donc mɔgɔ caman b'a faamu ko kuma kan y'a tigi yɛrɛ da an balimakɛ b'an bolokɔrɔ yan an bɛna kuma sɛma yɛrɛ la. Bon, n ka foli bɛ an filɛlibaga bɛɛ lajɛlen ye k'a ta yan ma fɔ Mali n bɛ sirifula bɛɛ lajɛlen fo k'a taa dugumala ma fɔ sanfɛla fo ka taa bila Usman Serifu Hayidara ma n ka foli b'a bɛɛ lajɛlen ye. I ye n ɲininka question min na a diyara n ye a tun ka man nɔgɔn. Tunga man nɔgɔ mɛ mɔgɔ janyebagatɔ t'i da ji sira fɛ ka na bamananw ko ten ko n'i ye sufɛ kɔnɔ wulilen ye ko fɛn dɔ de y'a lawuli an bɛ cogoya min na Mali la ye a dogolen tɛ si la donc alhamdulillah ne yɛlɛnna ji in kan yan'an ka yɛlɛ ji kan fɔlɔ an bɛ don mobili min kɔnɔ u b'a fɔ o ma ko automafia. I bɛ se ka segin tɔgɔ ninnu quoi parce que a bɛ dabɔlen b'a kama de denmisɛnnin minnu bɛ fɛ ka na u ka faamuyali kɛ ka da kan ka u k'a faamu k'a fɔ ko tulonkɛ ko tɛ quoi. Voilà bon mobili min b'a ta aw ta dugu kɔnɔ aw bɛ min tɔgɔma yɛrɛ fɔlɔ yan'aw ka se bada la o ka ca kilo 50 kilo 60 ye aw b'o tɔgɔma aw sen na bon aw b'o tɔgɔma aw sen na bon n'aw sera mobili ta yɔrɔ mobili mana aw ta o sisan mobili bɛ boli n'aw ye fo ka se fo kɔgɔjida masurunya la. Mobili bɛ boli cogo di ne bɛ fɛ. Mobili bɛ vitesse min ta sumaya t'a la quoi parce que policiers de b'aw ko quoi bon ni policiers ninnu y'aw gɛn ni mobili porokotora n'a bira kɔni n bɔra la kɔni fo ala fɛn bɛɛ bɛ ko sitigi la quoi an tɛ se k'a fɔ k'a bɛɛ bɛ sa parce que fɛn bɛɛ bɛ kun sitigi de la bon ni min bɔra la kɔni ala ye kɛ sitigi ye
ni ma bɔ a la fana a mɔgɔ bɔta ka dɔgɔ quoi bon donc aw bɛ mobili ta o de la sisan ka na kɔgɔjida la n'aw sera kɔgɔjida la sisan aw bɛ kurun ta ye n'a ye kurun ta ye sisan kurun de bɛ fɛn n'aw ye bon aw bɛ tunu so ni kungɔ tɛ mɔgɔ si tɛ aw bɛ yɔrɔ min mɔgɔ si t'a dɔn quoi bon anw ye yɛlɛnkanni min kɛ kulu minnu sanfɛ a kulu dɔw turofɛli kɔni tɛ ne tɛ foyi ye an bɛ se ka min mesurer n'a ye a janya bolo anw ka guide anw sigilen an jiginnen an sigilen o y'a sɔrɔ an sen bɛ bosira quoi an sigilen an ka guide ko ma ko frère n ko k'i kun kɔrɔta i ka nin lajɛ ta ne y'a lajɛ n ko mun de don a ko k'e ma fɛn ye n ko kulu ne ɲɛ bɛ kulu dɔrɔn de la a ko bon k'aw tun bɛ nin de sanfɛ ne kasira yen de nka anw tun bɛ nin de sanfɛ k'an tun bɛ nin de sanfɛ an k'a barika ala ye dɔw bɛ yɛrɛ olu b'u baw muso yɛrɛ la sira in gɛlɛya bolo walayi dɔw b'u baw muso la dɔw bɛ yɛrɛ u t'a dɔn yɛrɛ c'est-à-dire quoi kɔnɔrɔfili bolo si t'a dɔn i bɛ min kɛ quoi voilà bon n ye yɛlɛn ko naani de kɛ ji kan m'a mɛn ka ɲa an selen Marɔku ne ye baton ta siɲɛ naani de ne donna a y'a faamuya wa alhamdulillah an refilela ko 3 an refilele ko 3 refile naani na o kɛra ji sanfɛla tiɲɛna o y'an lasegin an taara bon o naaninan in kɔnɔna la de u k'an ka segin o yɔrɔ bɛɛ la an seginna o yɔrɔ bɛɛ la kuruntigiw mana aw ye de sisan bon minnu bɛ jɛgɛminɛ ninnu ni fɛn ninnu kɛ n'olu de aw ye sisan wa aw bɛ se ka kulekan bɔ n'a ye kulekan bɔ sisan olu bɛ na aw kunbɛn bon a bɛ se ka bɛn mɔgɔ jugu ma aw bɛ se ka bɛn mɔgɔ ɲuman ma a dɔw bɛ yɛrɛ olu bɛ ala minɛ ka marifa ci aw ka fɛn na kulu na k'a sɔgɔ bon o bɛɛ bɛ se ka yaala an donn'o de la Espagne. Ayiwa donc ni sisan ni ne ko ni ladilikan min b'e bolo ka di e bɛ se ka mun fɔ ne bɛ bɛ fɛ ka na hali sini ka ji sira ta ka na ne kɔni diɲɛ yɛrɛ la ji ka na in kɔni n'a se tɛ mɔgɔ ye ka vol ta ka na ne tɛ ala deli mɔgɔ si de ka yɛlɛ ji sanfɛ i bɛ se ka segin o yɔrɔnin kan wa voilà kosɛbɛ yɛrɛ ni se t'i ye ka i ka mɔgɔ la na vol normal la fo ji ka n'ale ne tɛ ala de deli mɔgɔ si ka kɔrɔbɔ k'a fɔ k'i b'i la mɔgɔ la na ji sira fɛ komi n ye maraka ye bon bamanankan ma nɔgɔ ma a fɔ marakakan na an daga ko ni sɔn ka kan na ko ni marakaw k'a mɛn voilà ko ni sɔn ka kan na bamanankan ma nɔgɔ ma bon kɛ kɔni ko i bɛ kɔnɔ sɛrɛsu ka nin cɛrɛ ye sɛrɛsu ka nin tuwalle ma ye ŋuyanko tɛ kɛ yaara in kama tunga nga sere ngo ho kita na imena nyamari tunga iyo alla ganara kutibe kamata tango nyana tungara kenga ngoyana tungara kenga alla soro malini no de milliard nungi magage ima hangeke kutu na liti yorini faransi bo me alla ganaro serebe take kanendi agara alla mini jinya no gondi wajibi nyada anna alinia anche entati ka kenga he lien taka koto mangana iri anna bagadi manta bagadi an ka gori na muru kubenu da ina mundan cire yankinye me gana mugu nan tankara a ikun pajum bonan ken pajum bon ba anya karon pilli bonnenga bo hobe ganya karon pilli bonnenga ke tamani na hana kenga na hanta kenga bo donku an gana ikara nongani harango jike utanga kinnan pa bai o bango jingutan na kinan mai kenyi me barke be go danga aho gabe wadi kungori ni yeren na kannanga re anta ken barke me kitana bo aho ayigo nun qawaro na tungun ko mera a sere gabe wari ya garunya nyana sababu ya nan liti tungaran ka gabe were liye lingoy hede ya garu ko antini karsa o kamunda ke ngowurera bo kenga kona nangani buten ka gan kadi anga heti hitanai oblige an katina na courage nyautar nari bo kana sere gabe tokondini hakilla Mamadou ye min fɔ faamuyali kɛra la an bɛ kuma laban sɛmɛ Umu la Madame Babu
Mamadou, merci vraiment. Conclusion, yani ka conclusion ke Mamadou ye min fo. E be se ka mun de fo ani ka sɔrɔ k'i ka kumakan laban kɛ ka jɛmukan in kuncɛ. Mamadou ka témoignage na sa ne be se ka min fɔ a la. Déjà n be foli bila Mamadou yɛrɛ a ye courage sɔrɔ min na kana parce que caman be n'u nana duguma sira fɛ u tɛ fɛ mɔgɔw k'a dɔn k'u nana duguma sira fɛ. Donc Mamadou yo courage mi sɔrɔ an ka foli ni barikada b'a ye. Voilà, an ka foli ni barikada b'a ye parce que a b'a yira cɔ k'a fɔ ko a y'a situation vécu yɛrɛ de. Donc o kɔnɔna la sisan ne bɛ ladilikan min sɔrɔ k'a fɔ ni Mamadou y'a fɔ marakakan na ne bɛ segin a kan bamanankan na. Mamadou ko ale tɛ Ala deli mɔgɔ si k'i kɛ ji in kan tuguni parce que n'i kɛ ji kan min b'a la ale y'a ye a y'a dɔn. Donc a tɛ Ala deli a baden si la i k'i kɛ ji in kan tuguni. Min ye tungafɛtaga ye tungafɛtaga komi ne y'a fɔ n ka kuma kɔnɔ garisigɛ de don. Ala ma n'i garisigɛ bɛ k'i sigiyɔrɔ bɛ yɔrɔ min a bɛ ten. Donc an bɛ ladilikan min di ka min ɲini an badenw fɛ a kɛra cɛ a kɛra muso a kɛra denmisɛnnin a kɛra mɔgɔkɔrɔba ye. Tungafɛtaga an bɛɛ b'a ɲɛɲini o bɛ sɔrɔ ka sɔrɔ situation caman fɛ mais comme tubabu y'a fɔ cogo min an k'an jija ka kɛ tungafɛn immigration irrégulier c'est-à-dire an k'a ɲini visa sira fɛ an k'a ɲini avion sira fɛ ni Ala y'i dan k'i bɛ kɛ fɛn o fɛn i bɛ k'o ye ni mɔgɔ o mɔgɔ ko Ala y'i dan k'i bɛna tunga fɛ a sababu bɛ bɔ yɔrɔ o yɔrɔ a sababu bɛ ka sɔrɔ i ma t'i nin di saya ma voilà bon n'i taara ka t'i nin di saya ma Ala dun y'a latigɛ k'a fɔ k'e tɛ tunga fɛ mɔgɔ ye yala i bɛ to ji la dɛ i bɛ to ji la n'o tɛ minnu nana a gɛlɛya kɔnɔ a dɔw bɔra o ça fait Ala ye tungalasigi de k'u ka latigɛ donc an ka sira ɲini sira jɛlen fɛ o ye fɔlɔ ye filanan an bɛ boli ka bɔ tunga la so kana tunga fɛ kana baara minnu ɲini encore une fois an ka courage ta an ka baara ninnu k'an bara tuma dɔ la u bɛ wari min ta k'a don tunga transport yɛrɛ ni jitigɛ sira in yɛrɛ la n'a wari fɔra i b'a fɔ ko c'est pas possible ka tila ka taa ye k'a fɔ k'o tigiw tɔɔrɔ o ji la nin bɛɛ ye an ka hakiliw sɔrɔ halisa o de y'a kɛ anw minnu nana n'an ye yan exemple ye hali minnu mana ji sira fɛ an caman bɛ yen nɔ an ka débit ma nɔgɔya dɛ an ka débit ma nɔgɔya n'an ko k'an ka débit ta ko k'u sɛgɛsɛgɛ tiɲɛ la sisan caman ɲɛji bɛ bɔ a sentɛgɛ kɔnɔ voilà donc u kana to ka an ye k'a fɔ k'an taara Bamakɔ anw ne taara Bamakɔ ne b'o de f'u ye n'aw b'a ye n'anw nana an b'an ka bazɛnw don yan an b'an ka fɛnw don n'aw kana jigin an na koyi Faransi anw bɛ basket ni pantalon de kɔnɔna la donc an b'an ka fini minnu san n'an nana Bamakɔ an bɛ obligé k'an ka finiw don k'an pari aw ɲɛkɔrɔ aw ka n'o bɛɛ kɛ setigiya o bɛɛ tɛ setigiya ye c'est pas que ko se b'an ye ka tɛmɛ aw kan ça fait tant de temps an bolo k'an pari ko mɔgɔ b'aw pari cogo donc n'an nana obligé an b'an pari an ka fɛnw na donc fo u k'o de faamuya k'a dɔn k'a fɔ ko tunga ye garisigɛ de tunga ye garisigɛ dɔrɔn de donc halisa an bɛ dugawu kɛ minnu bɛ so yen nɔ ni u garisigɛ bɛ tunga la Ala k'a sira jɛlen nɔgɔya an yɛrɛ minnu bɛ yan nɔ Ala ka halisa k'a nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen ye. Ok, nga kumakan laban bɛ kɛ min ye o de ye foli ni bonya ni karama ye k'a di fɛn fɛn sen bɔra i kɔnɔkɔrɔ ka se kɛnɛ in kɔnɔ yan nɔ ka foli ni bonya ni karama d'a bɛɛ ma ka foli ni bonya ni karama di Isu Kone ma k'a di BKS ma ka foli ni bonya ni karama di Malado Kamara ma parce que ni Malado ka jija tɛ aw kun tɛ ni babo ye nin kɛnɛ in kan yan nɔ ale de y'a jija an bɛ ɲɔgɔn na don o don a ko f'i ka taa émission kɛ donc a ye courage min ta malgré que n y'a repousser n b'a fo k'a bonya dɔ la parce que a y'a kɛ de dɔrɔn ko juste an ka se ka exemple di an balimamusow ma an balimamusow ka se ka faamuyali sɔrɔ ka foli bila ka taa Sherifula soba ye tuguni an karamɔgɔ Sherif Usman Barani Hayidara ka foli bila ye n tɛ se ka bɔ foli kɔnɔ ne ma foli bila an ka président ye Moribo Jalo n ka foli b'a ye ka foli bila ko Sunbala ka di a ka foli bila Nɛrɛ Sunba ye ne bɛ foli bila n furucɛ ye Fayala Konate a ye faamuyali min kɛ Faransi sigi la k'a tulo don n kɔrɔ k'a tulo don n ka denmisɛnninw kɔrɔ n b'a fo k'a barikada Fayala Ala k'a ɲɛ mɛn i la Ala k'a ɲɛ mɛn i la ka foli bila tungaranke bɛɛ ye
an bɛɛ bɛ tunga fɛ cogo min ala ka sosegi ɲuman d'an bɛɛ lajɛlen ma an bɛ fɛn o fɛn kɛ an y'a ɲini ala fɛ ala ka barika don an ka kɛtaw la ala ka sababu ɲumanw dayɛlɛ an ye ka kɛnɛyaw d'an ma an ka kow an k'u bila kɔrɔ ye an kana bila dɛsɛ ye ka yafa ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ fɛn fɛn nana n ka foli b'a bɛɛ n tɛ se ka bɛɛ ta i tɔgɔ ma mais n ka foli bɛ bɛɛ kelen kelen n'a bɛɛ lajɛlen ka foli bila n baden ni sinji minnu bɛ mali la n tɛ se k'a bɛɛ ta a tɔgɔ ma mais n ka foli ni n ka bonya o bɛɛ lajɛlen yɔrɔ ni ɲuman kɛra cogo min ni y'a fɔlɔ ye ala k'a caman caman yira an na Isu Jaspo Vision a y'a ta ni kanu min ye Isu n y'a ɲini ala fɛ ala de bɛ barika don ko la ala ka baara don ni baara in na BKS ala ka baara don ni baara in na Serifula TV mɔgɔ ka duwawu kɛ nin baara in damina ni ladɔnniya min ye ni lajini min ye yɛrɛ yira tɛ fosi tɛ pour que ka se ka faamuya di dɔrɔn mɔgɔw ma k'a fɔ ko fosi tɛ mɔgɔ ta ɲɛ ni baara tɛ donc o kɔnɔna la an b'aw fo halisa Jaspo Vision, Serifula Télé, BKS et l'ensemble de la population malienne qui vivent en France et au Mali. Vraiment, salam alaikum baka. Merci, merci. Donc, amena Nana Haidara wele, ale bena kana dombolo ke an balimamuso ye n'o ye Madame Konate Babo. O ka di ne ye aw ka tɛgɛrɛ fɔ k'o accompagne. Salam alaikum. Nana Cherif Aïdara. Nga foliwe Jaspo Vision mɔgɔw ma Serifula TV BKS. Premier numéro Jaspo Vision. An balimamuso Madame Konate Babo. Ale de y'a mérité. A b'a mérité fana. A ye tɛgɛrɛ fo la sa. Ne yɛrɛ ka sigi la France yan nɔ bientôt n bɛna 40 ans sɔrɔ France. Ma deli ka muso ye muso bɛ nin baara sugu kɛ c'est la première fois. Vraiment an kan k'a fo ka duwawu caman k'a ye fana ka courage d'an tɔw bɛɛ ma i ka bonya filɛ nin ye. Merci beaucoup. Comme on dit, ça c'est vraiment une très grande sécurité.